ni bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye kɛɲɛbakaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen Barawuli alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka jɛkuluba dɔ taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Aidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la u ka nin tagali yɛrɛ kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon marisi kalo tile 23 ye Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don Kɛjatu Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Nisɔndiya ni munyamunya de kɔnɔna na Seydi Cherif Usman Madani Aidara ya bani ye nin délégation ba in bisimila olu mun bɔla Barawuli cercle kɔnɔna na ni ngana bɔ Seydi Cherif Usman Madani Aidara la ni nga ka nisɔndiyaw jira nin tamanden ninnu na ka sanga n'u ka nin bɔɲɔgɔn ye ni nga tila ka a jira u la ko sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen ana dɔ fara cɛsiri ni wuli ka jɔ kan walasa lafiya o bɛ se ka don ba Maliba in kɔnɔna na cogo min na Barawuli cercle maaw olu ka nin bɔɲɔgɔn ye o min bɛ don wali ɲuman dɔ ani bonyamasegi kɔnɔ ka ɲɛsin nin cɛ ba in ma ale min ye Barawuli cercle ka den ye ka sanga n'a ka cɛsiri ye alisilamɛya dɛmɛni na ani bɛn ni keleya ɲinini ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la an minnu bɔra Barawuli ka taa garijɛgɛ ɲini na Barawuli n'a mara la an ye hakilina dɔ ta samasa karamɔgɔ bɛ taa wajuli ka Barawuli an bɛna cɛ ka bɔ Bamakɔ yan nɔ de ou bien yɔrɔ wɛrɛw ka taga donc an y'a hakilina mun ta an ka fara ɲɔgɔn kan an faso dɛmɛ n'o ye Barawuli ye u bɛ se ka wajuli ka matériel dafalen sɔrɔ cogo min na an ye o hakilina ta donc ala sɔnna minnu bɛ jamana kɔfɛ ani minnu bɛ Barawuli kɔnɔ an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an sera ka matériel san a dépassé bɛ se 6,500,000 ma min kɛra défi la a kɔni ka ca ni o ye mais défi kɛra min kɛra 6,500,000 ye bon o kɔfɛ fana an kan ka matériel wɛrɛ san ka fara kan. Wa fana ni Barawuli cercle maaw u ye hakilina ɲuman sɔrɔ ni ka matériel de sonorisation n'o ye wajulikɛ minɛnw ye ka o caman san ni ka na o di Seydi Cherif Usman Madani Aidara ma zamzami yo walasa lafiya bɛ se ka don Barawuli cercle ale wajulu minɛnkow la. Commission président ni wulada na an nana komi ɲina ala latigɛra la karamɔgɔ ye seli kɛ Bamakɔ ya ka kɛ na don ɲuman na donc an ka yɔrɔ sɔrɔ n'o ye Barawuli ni Tamani ye an dara foli kɛ sirifila duba la mais an tilala ka wuli ka o sirifu dan kan jamakulu an ka jɛ ka na seli foli kɛ karamɔgɔ la o de y'an se ya bi an nana o nisɔndiya ni o farifoni na ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ karamɔgɔ yelen kɔ hali ni y'a d'an ma an tɛ taa so bilen tellement que an ye karamɔgɔ ye an farifoni na ka se hakɛ min na vraiment dan foyi t'an ka nisɔndiya la an nisɔndiyara an farifoni na sisan kɔni an ye sanse ta an bɛna taa baara kama tuguni ni ala sɔnna komi ɲinanda bɔra a ma n'o tɛ an ye labɛn kɛ ɲina wajuli tun bɛ kɛ kabako da ye Barawuli ɲina ni ala sɔnna wa. Fɛn min ye zamzamiw ka dugawu don ka sanumaw ye ni jamakulu hɛrɛmanba in ye o de ye dansigi ni bɔɲɔgɔn ye in na. 26 mars 1991, 26 mars 2026, ni y'a san 35 ye journée de martyrs bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin maa minnu tanyana kɛlɛ wuli don mun kɛra sababu ye ka dan sigi général Musa ka fanga la yalima mun yɛrɛ nana ni nin wulikajɔ ye an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sakɔ ani Boubacar Traoré ɲinini dɔ kɛ a ko kunkan an ka ɲɛma dɔw fɛ. Marsi kalo tile 26 san 1991 Mali kɔnɔ o kɛra don ye min ni a bɛ to tariku la fo ka taa fɔ don min mana se baw bɛɛ fanga n'o ye démocratie ye o nana an ka jamana kɔnɔ o don kofɔlen sababuya la ala ma hinɛ général Musa Traoré ale ye Mali mara san 23 kɔnɔna na san 23 kɔnɔna na jamanadenw u ye degun caman sɔrɔ fo kana se donna o wulila k'u ka dusumakasiw yira ni o kɛra don ye min n'a gbɛlɛra kosɛbɛ wulikajɔw caman kɛra jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen min kɛra sababu ye ka o don fanga dafiri wa jamanadenw caman de fɛnɛ nin tora a la o sababu bɔra fɛn min na o de ye k'a fɔ jamanadenw kun bɛ koron kɔnɔ degun caman kun bɛ u kan min kɛra gɛlɛya ye a don fanga ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ maa caman de bɛ hali bi minnu bɛ balo la minnu ye nin wale n'u ye n'a kɛra u ɲɛna wa u yɛrɛ dɔ kɛ a wulikajɔw la dogodogo kɔnɔna la ka sababu kɛ a don fanga kelen tɛ ka labilali kɛ jamanadenw ye. Kɛlɛ daminɛra depuis Musa Kurita kɛ Dumini Moribo la en 69 de tracté fili n'o ye Abdramane Baba ninnu ye k'a fɔ maçon sɔrɔ fanga la parce que y'a dɔn Musa ka fanga Faransi de y'a suscité Faransi de nara ye an arabe sɔrɔ a ye kɔrɔkanmɔgɔw syndicat ci
100 ans, et Ram Simanga politique Maki. Quand Moussa est venu au pouvoir, pendant 10 ans. Mais moi, tout calmement, Harouba nous tout faux. Nous avons eu la 100 ans où on a politique. On a une fausse là. Mais parce que pour eux, donc tout ce qui est ancien, donc leur problème c'était casser l'école. Et moi de l'UDPM, tu vas monter mec. Candidat clé. Parti clé Mali kono. Et on dit parti constitutionnel au Colombie, nous l'avons été membre de l'UDPM. Derrière l'UDPM membre. C'était ça. Adiarie Ibala. Ibisera Nitala Ibimanku. Au Carayon. Sa mugani saba fanga konana General Musa Traoré ale kone Mali nyamaya ke chugala mina agelara odo maldoma fanga ni ton kele ne kumbe ukomima UDPM parti kelempe ma kele bi kambo jamana fanga nofe noye odo president feneye ni bekera gelawe jamana do ye minu soro jamana la fasa jakulu chama na murti noye ka fo jamana nyama aka fanga bla o kon kera ko gbelemba ye jamana den ani fanga nyoche odo kama fo wati mina finitigu do wula ka wulika joke nika ke sababu ye ka fanga bi o jekulu mi wula finitigu la o nyama ku ye Lieutenant Colonel Amadou Toumani Touré ni beko ama ATT oluka o wulika jo kera sababu ye fanga nyine to kelem me Mali kono UDPM ye o kone fanga o nyongrila sabu jamana nyama o doni kama no General Musa Traoré amnena o de fere kera sababu ye ka demokrasi o na anga jamana kono nanko ma beje fanga be kon me kire nyininga yala beje fanga nali asara kanga jamana ake maldon sago yewa maldon chama me kire nyininga o labi parce que me kelen fille ni afi san mo alpha ka tan alpha masira barake parce qu'il y a beaucoup de liberté trop même de liberté pour son premier mandat parce qu'on a dit démocratie donc on minga di boke minga di mi bofo on a laissé les gens faire. Min be se ka faraka o ye mamunu nolu kala démocratie la waleya bagaw ye an ye hakilina menta peut-être que olu ye jamana denw janfa ka so ko démocratie damlen sani ɲɔgɔn fanga dafiri saba kɛra o kuma nga kɛ cogoya la démocratie fanga mɔgɔw bolo a fanga dafiri saba kɔnɔna la fɔlɔ min kɛra an bɛ se k'a fɔ ngo o kɛra accident ye mais filanan ni sabanan min kɛra an kan ka kalanbulon sɔrɔ fɔlɔ in kɔnɔ fɔlɔ in kɛra sababu ye min ni an ka jamana yɛrɛ terroriste kɛlɛ donna an kan a kɛra sababu ye an ka jamana fan saba minɛna marada belebeleba saba minɛna o kun kan ka kɛ an bolo kalanbulonba ye min n'an man k'o ɲɔgɔnna kɛ bilen nka san 2020 an binna o kɔlɔlɔ kelen kɔnɔ an ye fanga dafiri wɛrɛ kɛ tuguni o de kama n bɛ n sinsin a kan bɛjɛ fanga an donna min kɔnɔ k'a fɔ k'an ye fili de kɛ ka Musa Traoré fanga ban ka don fanga wɛrɛ kɔnɔ an ma fili kɛ mais mɔgɔ minnu n'olu ye a fanga lawaleya olu de y'an janfa. Marsikalo tile 26 o kɔni ye tasi bila ka ɲɛsi jamana den bɛɛ lajɛlen ma cɛw fara muso denmisɛn ani makɔrɔ minnu ni tora jamana kumabɔli la ni don kofɔli kama bawo a don gɛlɛyara kosɛbɛ jamanadenw ani o don fanga ni ɲɔgɔn cɛ san o san marsikalo tile 26 n'a sera jamana ɲɛmɔgɔw bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsi o ma kofɔliw ma. Marsikalo tile 26 1991 o kɛra bɛnkan fanga nali ye an ka jamana kɔnɔ u ko a ma walikan na démocratie o ni bi cɛ a bɛ san 35 la yalima mun kɛra mun tora mun kan ka to hakili la an ka ɲininkɛla Ali Amidou Badeni a n'a ka jatala Samba Traoré ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛmadɔw fɛ. Bon u yɛrɛma hɔrɔnya ani lafiya 26 mars kun lawila o kama nka fanga nana kalifa minnu na kɔfɛ 26 mars kɔfɛ programme wɛrɛ tun b'olu bolo min ni peuple ta tɛ kelen ye yɛlɛma ma kɛ ko ka jɛ ma kɛ yɛrɛma hɔrɔnya a ma kɛ déjà tel que les Ahmed Sékou Touré, Modibo Keïta, Kwame Nkrumah, Gamal Abdel Nasser, Mohamed VI du Maroc et surtout Kwame Nkrumah ko ni farafin mu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayi farafina tɛ se ka bɔ nɔgɔrɔ Amérique développera cogoya min na Russie développera cogoya min na Brésil développera cogoya min na fo farafin de ka u bolo di ɲɔgɔn ma dɔw ko a tuma na k'a fɔ o kalan bɛ aw la wa
nga an hakilla san bi woroni ko a jama ba mule abide moko kalalewlu do tara retraite la anya la je fabe ay ama jam na fa shi la se jamana ma do be se ka fo kay na fa la se jamana ma mais ay cene de ga jamana kono parce que mingera ko Musa Traoré ma so mo Musa ma so ma démocrate na kana urike kana do ko feri ka izino feri façon kono fe nyuma ka abeferi la démocratie wa pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple le kenani non tani non yere tani non olu de fangata san bi saba ani ko olu de be kana jamana bishibi du kolo feri la ka izino feri ka fe beta tien olu de do français tu es aka mercenaire fana de blakana mais fara ama ko nga somi udela unna nu yere ke feyi u te femi kon ngera wala sa anga fere uma amba keta démocratie pour ka tanyere ni effectivement jamana fo démocratie ka sigi senga mais démocratie nafa démocratie est femi ama lasse jamana ma ama se jamana doma ama se jamana ka nyetra ma akon ngera mo demanda no nga démocratie que nous appelons les prébandiers, les rentiers d'état d'occasion et de situation. Non, comme nous l'avons dit, il a vraiment donné le cavalier badé. À partir du moment qu'il faut prendre ça, ça va chez nous, c'est ça. Au lieu de nous voulons flafo, on a jamana de kama, on a jamana ka lakana de kama, on a jamana ka nyetra de kama. Anana farafina de ka nyetana kama ne kon hakilani alatate malien be farafin be kanga ni demseni ka wijime parce que o ka programme mun bebe o be minga ano willa kujo CDAO ko kumbe ka français kumbe ka ministre kumbe ka klatu kana fo a membela ayato anyero ka wuli ka onjo igulon na shikana se ka fenga yo ayro mena amana wade andale no ala fana ka fo mu vle ni ebi Niger Burkina Mali ni jamana saba farale nyonga sini jembe bina fo ka fo anduma do adam na fana fo ti se nuna on fana tna jena to ka fo femina ka fo mimina onga jamana yike ay ni antale de ni anwili le ka awyo ni antale ni anwili ne sanote anga sano ateyere jamana ni anga licho mine wala bugu ni le Mali va être le premier exportateur mondial de lithium anga dugu joro nafolo ku labo ku fait et les grands programmes qui sont les hôpitaux l'école les usines au maintenant nimbati muro kita ka programme de Musa konna na duoringe mama se tieto ko mamadu demseni nu ube yoro minabi ay oloko faso kadane marsi kalo klimuga ani nanna katabla marsi kalo klimuga ani worola université Ahmed Baba ni aka partenaire ye kile fila ke ɲɔgɔn kunbɛn dɔ la ɲɔgɔn kunbɛn tun bɛ bolila fɛn minnu kan o de an ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw olu bɛ se ka labaara ka ɲa cogo min na a kɛnɛ ka Sefula Jabaramuso tɔgɔ la Lala Kuyate ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen. Ni lajɛ kɛnɛba ye a kun sigi kun de ka se ka na kuma ɲɔgɔnyaw kɛ yaasa an ka dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ siraw olu bɛ se ka labaara cogo ɲuman minnu na yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolow la cogoya min na tile fila kɔnɔna na dakun kɛrɛnkɛrɛnnenw tun talen don yaasa barodasigiw bɛ se ka kɛ o kan min b'a to walawalali caman bɛ se ka kɛ yaasa faamuya ka se ka sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolow olu nafa bɔcogow la o sigiw senfɛ laɲiniba dɔw taara k'o kɛ gafe ye minnu jaabi bɛna tila ka di don n'a nataw la. An ye objectif minnu fixé ko an bɛ fɛ ka lajɛ kɛ minnu na ka baara kɛ an ye bolo fara 7 de ta baara in kɔnɔna la ka se ka baara kɛ k'a ɲini ka Mali ka dugujukɔrɔ nafolo Niger ka dugujukɔrɔ nafolo n'an b'a fɔ o ma ko pays an minnu bɛ jɛkulu kelen na bi
c'est pour que nafolo nun ka se ka kɛ an ka jamanadenw ma hɛrɛ ye jamana ka se ka nafa bɔ lajɛ in dabɔlen n'o kama n'i ko k'i bɛna nafolo bɔ i b'a bɔ cogo jumɛn na f'i k'a bɔ ɲɛ dɔn an bɛ fɛ jamana ninnu saba k'u bolo di ɲɔgɔn ma ani an dɛmɛbaga jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ tuguni k'u sen don a la a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye an ka se ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min b'a to k'a daminɛ dugu jukɔrɔ nafolo ɲinini na ka taa bila a bɔli la ka na se a yɛlɛmali ma k'a ba yɛlɛma fo kana se a feereli ma a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni an ka jamanadenw ye ni AES jamanadenw yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ a muso n'a cɛw u ka fara ɲɔgɔn ka se ka baara kɛ an kana fɔ an bɛna wuli tuguni k'an boloma sama jamana wɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ ko kana dɛmɛ k'an ka baara kɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ a hakilina falenfalenw tɛmɛnen kɔfɛ tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛnw fana na minnu nafaw ka bon kosɛbɛ kɛnyɛrɛye sanfɛ kalanso Ahmed Baba mɔgɔw u ka baara ɲɔgɔnyaw hukumu kɔnɔna na o dɔw bɛ tali kɛ u ni Niger école publique min bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafaw ani pétrole olu labɔli cogo ɲumanw kan ni o ye André Salifou de Zender ye olu ni ɲɔgɔn cɛ ko nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn yɛrɛ bɛna kɛ kɛnyɛrɛye sanfɛ kalanso Ahmed Baba ale maaw ni Niger ka baarakɛ ɲɔgɔnya ta ko naaninan de ye kalanko siraw fɛ sɛbɛn fura signé Bengano ani Niger université publique dɔ cɛ n'a université publique n'a bɛ Zender ye Niger région dɔ ye région min ni pétrole bɛ bɔ a kɔnɔna la donc i b'a dɔn mɔgɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ comme an y'a dabɔ AES kama donc an ni Burkina ye dɔ signé kaban an ni Niger filɛ ka dɔ signé donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka réseau dayɛlɛ réseau min n'an b'a n'a bila ka se ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugu jukɔrɔ nafolo baara ni fɛnw na pour que an ka se ka o dɔnniya in di mɔgɔw ma ka mɔgɔw kalan a la u ka se ka kɛ autonomie c'est à dire que an ka se ka k'an yɛrɛ ye an ka se k'an ka baaraw bɛɛ k'an yɛrɛ ye. An ye an bolo bila sɛbɛn na walisa an bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka baara ɲɔgɔn fɛ walisa an ka baara fangaw bɛ se ka bonya cogo min na i b'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na université privée Ahmed Baba bɛ formation de kɛ ani anw ye cakɛda ye an bɛ baara kɛ mine domaine kɔnɔ an bɛ sous-traitance kɛ an bɛ exploitation kɛ an bɛ exploration kɛ donc o la n'an y'an tigɛw di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka baara fanga bonya an bɛ se ka olu ka formateurs former ani ka étudiants fana k'u bolo bila baara yɛrɛ la walisa an ka secteur minier bɛ se ka développer cogo min na Mali la ka an ka jamana yiriwa an nimisi wasara parce que Moulina SARL kun ye sponsor officiel ni baara in okumu kɔnɔna na an y'a ye ko experts caman tun bɛ yen étudiants tun bɛ yen professionnels tun bɛ yen anw jɛra ka masala an ka thèmes caman kan walisa an bɛ se ka bɛn kuma fɔlen na cogo min na ka se ka an ka jamanaw yiriwa ani ka AES fana jamana yiriwa sɛbɛnbolo kologɛlɛnw fɛ min bɛ se k'a to an bɛ bɔ an ka nin circuit kɔnɔ ka se ka an ye dakuraw yɛlɛ an ye min bɛ se k'a to an bɛɛ la kelen-kelenna b'an ka nafa sɔrɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye sanfɛ kalanso Ahmed Baba ale bɛ sen ka nin y'o san 15 bɔ ɲɔgɔn ko de ye o san 15 kɔfɛ nin y'u siɲɛ fɔlɔ de ye ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ basigi wa k'u y'a laɲini k'a fɔ ko nin tɛna da a siɲɛ fɔlɔ ma don n'a nataw la ni ɲɔgɔn kɛnɛ wɛrɛw bɛ sigi yaasa dugu jukɔrɔ nafaw olu bɔcogo ɲumanw o bɛ se ka walawala kalandenw ye yaasa sini ma sinikɛnɛ ma kalandenw jolenw bɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ Mali ma sababu ɲuman ye dugu jukɔrɔ nafolo olu bɔcogo ɲumanw na kɛnɛ in yɛrɛ a y'an kan tɔ bonyara kosɛbɛ ni wale ɲumandɔn jɔnjɔnw tali ye k'a di maaw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana ni tile fila baara in a lawaleyali kɔnɔna na kosɛbɛ. walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Ameriki jamana ka mugu filitaw bɛ ka juaya a bolo ani Iranjɛ kɛlɛ in nɔ wa laban bɛ sɔn ka mugu fili jɔ ni k'i ta kɛ cɛnikɛfɛn kɔrɔlen minnu bɛ a bolo mara la ni o ye bɔnjuguw ye k'olu fara a bolo la kɛlɛ in nɔ nin ye Ameriki jamana den dɔ de ka kuma ye ko Scott Ritter ani Resila kunnafoni di sira agence tasi cɛ an ladɔnniya k'a fɔ Scott Ritter Ameriki jamana kɛlɛbolo kunnafoni ɲini jɛkulu ni kun bɛ o kɔnɔ o ɲɛmaaba kun don wa jɛnsɛnɛkɛnɛni tɔma Nations Unies kun gɛn kun bɛ k'a ta k'a kɛ Iran jamana kɔnɔ mugujugu ko kuma min kun bɛ senna Saddam Hussein tile la ni Ameriki jamana donna ka Iraki da kolon di ka filɛ kolon di n'o mugujugu ko ye jɛnsɛnɛkɛnɛni tɔma Nations Unies kun gɛn kun bɛ ka maɲi da k'a kɛ
a tɔgɔ la jateminɛ b'a ye Iraki mugujugu ko kunga. Scott Ritter a ko i n'a fɔ Iran ni Amérique cɛ kɛlɛ a bɛ ka danganɛmaya bɛɛ lajɛlen ye cogo min, Amérique jamana ka se bɛ ka juguya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mugu filita kɔrɔ. Mugu minnu bɛ fili ko misili ani drone ko nin bɛɛ bɛ ka dɔgɔya Amérique jamana bolo. Wa a bɛ ani maa min jɛ ni o ye Iran ye o ta tɛ ka kɔtigɛ. Bawo ko kuma bɛɛ Iran jamana bɛ ka Bani Israël bunde, a bɛ ka arabula jamanaw bunde, Amérique jamana nafasɔrɔ siraw bɛ arabu jamanaw minnu nɔ, a n'u ka kɛlɛcɛw dagayɔrɔw bɛ arabu jamanaw minnu nɔ. Ko ka ko to o cogo la, Amérique jamana laban mugu filita ko a b'o jɔ kɛlɛ in nɔ ni ka segin a ka tiɲɛnikɛminɛnkɔrɔbaw ma ni o ye bɔnmubaw ye. Nin ye Scott Ritter ka jateminɛw ye. Ɲininkali tɛ ŋune a la Amérique ni Iran cɛ kɛlɛ in nɔ. O fana dafɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a ko a jɛɲɔgɔn jamanaw minnu n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛbolo kelen lɔ ni o ye OTAN ye, nansaralatɔnba Union Européenne jamana caman bɛ o rɔ. A y'a yira k'a fɔ u y'u da k'u bonbo ye u ma fara ale ka Iran kɛlɛ lɔ ko a ma bɛn a mɔ. A ko ni nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw minnu bɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ ka fara Amérique ka kun nana fara ale ka Iran kɛlɛ in nɔ, a t'i n'a fɔ u bɛ ka na ale dɛmɛ, u bɛ ka na Iran de dɛmɛ n'o tɛ ale tɛ. Ko bawo ko Iran jamana tɔ tɛ bilen, Iran jamana kunkolo yan b'a tigɛ n bɛ bi ko kɛlɛ na sira fɛ ko cogo foyi tɛ Iran jamana bolo ka sabu kɛ Amérique jamana ka wuli ka jɔ ye. A ko nka OTAN tɔn jamanaw kana ɲinɛ dɛ k'a fɔ nin kuma in kɔnɔ u kun kan ka fara Amérique kan ka Iran kɛlɛ, u ma sɔn ka na fara Amérique kan, u k'u kana ɲinɛ o kɔ. Yanni nin kun cɛ, Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo jɔlen dɛ wa a tigɛlen don OTAN ko in na. A b'o fɔ don min nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw banna a bolo ka kɛlɛkɛkuruw bɔ i n'a fɔ a kun y'a laɲini cogo min ka Detroit d'Hormuz ko a j'i bolo bɔ bolo la, wali kelen ka tɛmɛsira in lakana jango jagokɛkuruw bɛ se k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ, o dun tɛ taa Iran jamana kɛlɛli kɔ, bawo Iran jamana de kɛn bɛ ka Detroit d'Hormuz ko a j'i bolo in tigɛ. Nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw minnu bɛ OTAN kɔnɔ ni olu banna k'u ka kɛlɛkɛkuruw lakana, Donald Trump y'a jira k'a fɔ i tigɛlen don OTAN ko in na a se. Kɛlɛ min filɛ nin ye senna Amérique ni Iran cɛ, ni ye ɲininka n b'a fɔ n ko sebaya bɛ Iran jamana de bolo. Nin ye Angleterre kaw ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ Amérique kaw fɛ yen min bɛ wele ko CIA, o ɲɔgɔn na Angleterre a bɛ wele ko M6. O ɲɛmaakɔrɔ don san 2014 ka taa se san 2020 ma ko Alex Junger. Kunnafoni di kɛnɛ senfɛ ani kunnafoni di sira dɔ cɛ min bɛ wele ko L'Economiste. A ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Amérique jamana ɲɛmaaw jɔna Iran jamana fɛ kɔrɔ yanni u ka don kɛlɛ in nɔ ni a ye. Ko nka ko dɔgɔkun la kɛlen kɔ kɛlɛ bilennen na Amérique jamana ni Iran cɛ, k'i b'a ye k'a fɔ bi Amérique jamana dɛsɛra. A ko kunnafoni minnu bɛ di fanw fɛ o ko tɛ. Nka ni donna kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ ka jateminɛ kɛrɔ, k'i b'a ye k'a fɔ Iran jamana denw ye a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka sa, wa maa si kun ti da la k'a fɔ Iran jamana kun bɛ se k'i jɔ o jɔyɔrɔ in na ani Amérique jamana cɛ. Alex Junger ka fɔ la. A ko Iran jamana maa ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛw minnu fɛnɛ bila sen ka kɛlɛ nasira fɛ k'o fɛnɛ ɲɛna u ma kosɛbɛ, k'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ daminɛna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana hakilinabaw bɛɛ bɛ ta faaba de rɔ. Ni faaba binna jamana bira, o tuma na marabolow bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛ wuli yɔrɔ ye, a kana siri faaba dama na. N'u ko ma nazaraka la ko défense mosaïque, k'o bɛɛ de ye Iran jamana dɛmɛ kɛlɛ in nɔ ani Amérique jamana cɛ. Bawo o marabolo tɛ Iran, kɛlɛkɛmina tɛ yɔrɔ min, mugufilita tɛ yɔrɔ min, misiri ni drone, wa kɛlɛcɛw si mago tɛ ɲɛmaa si ka jɛna ka mugu fili. Mara min bɛ se ka mugu fili ka tiɲɛni don Bani Israël kun, wale kelen ka tiɲɛni don Amérique jamana nafasɔrɔ siraw kun arabula jamanaw nɔ a n'a kɛlɛcɛw dagayɔrɔ arabula jamanaw nɔ. Mugu bɛ fili ka bɔ o marabolow la ka sɔrɔ ɲɛmaa ka diɲɛma di ka bɔ Iran faaba la, k'o fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana Iran jamana bolo kɛlɛ in nɔ. Alex Junger a ko Iran jamana surasi ɲɛmaaw hali bi kɛlɛ in nɔ u bɛna dɔ fara mugu filitaw kan Iran jamana dafɛ jamana caman na, Amérique jamana nafasɔrɔ siraw bɛ sɔrɔ yɔrɔw minnu nɔ. A ko tiɲɛ yɛrɛ la
Iran jamana ɲɛmaw ye hakili jagabɔba kɛ Ameriki jamana kɛlɛcogo kan wa u nan'u ɲɛsin yɔrɔ bɛn fɛnɛ mɔ o ye kuranko nasira ye tajiko nasira détour d'Ormuz ko a j'i bolo min ni tajidoni nguru ndɛmɛnsira do ka bɔ arabula jamanaw nɔ ka feere yɔrɔw lasɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ Iran jamana y'o min minɛ k'o k'a ta ye o kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Angleterre lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaa kɔrɔ a ko fɔ a ka faamu de k'a fɔ Ameriki jamana bɛ ka kɛlɛ in bi k'a ka d'a ye de n'a jara ye fana a b'i sen bɔ ko nka ko Iran jamana ka kɛlɛ kɛcogo ye yɛrɛ ɲiningɛlɛ de ye ni ko da n'a sa wale kelen ka balo ko Iran jamana jɔmɛ o jɔyɔrɔ de rɔ ko kumana ko fan filaw ka kɛlɛw kɛcogow tɛ se ka kɛ kelen ye a y'a yira k'a fɔ Iran jamana bɛ k'i to Iran ka fililiw minnu kɛ hali ni Ameriki jamana ni Bani Israel y'i ta kɛ bundeli ye sani dugu cɛ a tɛ se ka Iran jamana bali a ka mugu fili la ko hali Iran jamana ka mugu fili ta kɛmɛ sara la n'a tɔ tora 10 ye Iran jamana ka sebaya bolilen bi to détour d'Ormuz ko a jibolo kan wa Ameriki jamana ni Bani Israel se tɛ o rɔ ko de kɛmɛ ka Ameriki jamana ni Bani Israel kɔnɔ gwa Ameriki surasiya ɲɛmaaya so Pentagon bɛ ka labɛn naani ɲɔgɔn na de bila sen kan Ameriki jamana ni Iran cɛ kɛlɛ in nɔ min dɔ bɛ se ka kɛ gun dɔw minɛni ye Iran gun minnu bɛ wele ko Karg, Larak ani Abu Musa Axios kunnafoni diso de ye kɔrɔfɔ lase k'a y'a minɛ ka bɔ Donald Trump ka fanga masuruna Axios kunnafoni diso ka fɔ la surasi ɲɛma minnu bɛ surasiya ɲɛmaaya so kɔnɔ Ameriki n'o ye Pentagon ye u y'a dajira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la u k'a lajɛ ka Iran ko dabila siɲɛ kelen o bɛ se ka kɛ ni fɛɛrɛ jumɛn ye Iran kɔnɔ Karg gun minɛni o tɛ ɲɛ surasiw donni kɔ Iran kɔnɔ bawo Karg gun jɔyɔrɔba bɛ a la Iran jamana bolo détour d'Ormuz ko a y'i bolo tigiya la Abu Musa gun Ameriki surasiw ka don dugumasira fɛ k'o fɛnɛ minɛ ni ka gunni fila wɛrɛ fɛnɛ minɛ ka fara olu kan détour d'Ormuz tile bi yanfan fɛ ko Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaya so kɔnɔ n'o ye Pentagon ye u y'a dajira Donald Trump la fana Iran jamana tajidoni nguru ka sira tigɛ olu la ko n'o kɛra k'o ye Iran ko bannen ye Axios kunnafoni diso ko hali bi Ameriki surasi ɲɛmaw ka fɛɛrɛ dajiralenw na Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la u b'a fɛ a ka diɲɛ di Ameriki surasiw ka don yɛrɛ de Iran jamana kɔnɔ siga kɛmɛ fa min na ko Iran jamana bɛ ka mugujugu dilan ye n'o ye uranium dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bayɛlɛmalen ka kɛ tiɲɛnikɛfɛn ye mugujugu ye ko ndaraki Iran jamana na kolo fisigini yɛrɛ la ka kɛ Ameriki jamana ta ye fɛɛrɛ dɔ fɛnɛ dajira bɛ Ameriki jamana ɲɛma la surasi ɲɛmaw fɛ o ye ka bundeliba kɛ sani dugu cɛ ka ɲɛsin mugujugu dilayɔrɔ ye mɔ Iran jamana kɔnɔ ko nin bɛ dajiralen Ameriki jamana ɲɛma la Axios kunnafoni diso ka fɔ la ko Donald Trump kɛn ka hakilina kelen da fɔlɔ u dangɛnɛmayali la nka Axios kunnafoni diso ko min bɛ se ka fɔ ka fara o kan o ye de sigikafɔ min daminɛ kan bɛ Donald Trump ka fɔ la Ameriki ni Iran cɛ n'o sigikafɔ ma sira sɔrɔ ko détour d'Ormuz ko a j'i bolo datugulen tora k'a na diyagoya Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kan a ka surasi ɲɛmaw ka fɛɛrɛ dajiralen dɔ dangɛnɛmaya Wall Street Journal jɛnsɛrɛkɛna ni kunnafoni diso badu a y'a jira k'a fɔ sigikafɔ min bɛ ka daminɛ Ameriki ni Iran cɛ ko Donald Trump ka laɲini ye ni sigikafɔ ma ɲɛ kɛ ko tɛgɛnɔbila bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn la Ameriki ni Iran cɛ fɔ Ameriki jamana se ka ye Iran jamana taji dɔw de la ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump jɔn bɛ o jɔyɔrɔ de rɔ Wall Street Journal kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ a ye kunnafoni minɛ ka bɔ Donald Trump masurunama yɔrɔ ko masurunama in ka fɔ la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ de da sera a mɔ a n'a ka kɔrɔsigiw cɛ k'a fɔ ni Iran jamana jɛnna n'a ye Iran jamana taji dɔ ka bila Ameriki jamana ka bolo kan ko tɛgɛnɔbila bɛ se ka kɛ bɛnkan na u ni ɲɔgɔn cɛ Wall Street Journal kunnafoni diso ko kana se nin kuma in mɔ sɛbɛnni nɔ tɛ yen ɲɛ dara min kan Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump nɔ na k'a fɔ k'a ka laɲini ye ni sigikafɔ ma ɲɛ kɛ kɔ ani Iran cɛ fɔ Iran jamana k'a ka taji fa dɔw labila Ameriki jamana ye marisikalo tile 23 tɛmɛnen kɔni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun y'a sɛbɛn bɔlɔlɔ na sira fɛ Facebook ni réseaux sociaux k'a fɔ Iran jamana ni Ameriki jamana bɛɛ kuma ɲɔgɔnya la
tile fila in na min bɛ sɔn ka taa laban sigikafɔ la ka na ni bɛn ye Amérique ni Iran cɛ ni ka kɛlɛ jɔ. A y'a yira o laseli la k'a fɔ a y'a ɲini Amérique jamana sɔrɔsiya ɲɛmaayaso Pentagone fɛ yɔrɔ minnu kun kan ka bɔ Iran jamana kɔnɔ k'u tiɲɛ k'u bɔni ka bɔ a mɔ tile 5 nka Iran jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ o babu sentigi n'o ye Ismail Bagaye ye ale kɛlen k'a mɛn a y'a jira Irina kunnafoni di sira la k'a fɔ Iran jamana maa ɲɛmaaw tɛ sigi ka fɔ la u ni Amérique jamana maa ɲɛmaa cɛ dɔw de sera u mɔ teri jamanaw la Amérique jamana ɲɛmaa tɔgɔ la k'a fɔ a ka di Amérique jamana ɲɛmaa ye mankan ka jɔ olu fɛnɛ ko ni mankan ma ɲɛ jɛ kɔ olu bɛ se ka jɔ k'a min ka u y'o de dajira teri jamana in na a k'a lase Amérique jamana ma. Bɛnkan 15 min dajira la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ teri jamana dɔw la k'u ka lase Iran jamana ma n'a jɛna n'a ye tɛgɛnɔbila ka se ka kɛ bɛnkan na u ni ɲɔgɔn cɛ. Iran jamana ye bɛnkan ninnu jaabi bɛnkan 15 araba mars kalo tile 25 Iran ma ɲɛmaaw ye bɛnkanw jaabi. Iran ka kunnafoni di siraba ni o ye Tasnim ye o ko k'ale kunnafoni ninnu sɔrɔ ka bɔ Iran jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ bɛnkan 15 jaabi bɛ cogo min Iran jamana maa ɲɛmaaw fɛ ko bɛnkan 15 jaabiw la Iran jamana maa ɲɛmaaw ye a jira Amérique jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ kuma bɛɛ k'u ɲɛsin Iran jamana ma ka kɛlɛ a ka dabila wa min b'a jira Iran jamana na k'a fɔ ni nin kɛlɛ jɔra kɛlɛ wɛrɛ tɛna wuli a kɔ fo danganiya ka sɔrɔ Iran jamana bolo cɛniw minnu donna Iran jamana kun a bɛɛ lajɛlen ka ladila ni nafolo ye wa n'a ma ɲɛ k'a bɛ ladila fo fɛn ka dajira Iran jamana la a bɛ hakili don yɔrɔ sɔrɔ fɛn min nɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin na kɛ Amérique jamana fɛ wa ni kɛlɛ kɛra banfɛn ye kɛlɛ ti ban Amérique ni Iran dama cɛ jɛɲɔgɔn bɛ Iran na minnu bɛna don bɛ kɛlɛ lɔ Iran fɛ ni o ye mouvement de résistance ye wali kɛlɛ groupe de résistance Yémen bɛ o la Houthis Liban Hezbollah bɛ o la Irak yɛrɛ jamana kɔnɔ Iran dafɛ Shiyaw minnu bɛ yen n'olu fɛnɛ kun gɛn kun bɛ ka mugu ni kisɛ ta k'u ɲɛsin Amérique jamana nafasɔrɔ siraw mɔ Iraki kɛlɛ ka jɔ olu fɛnɛ bɛɛ fan fɛ a kana kɛ Amérique ni Iran dama cɛ kɛlɛ banni ye. Tasnim kunnafoni di so Iran a y'a jira a ka laseli la k'a fɔ Iran jamana maa ɲɛmaaw ka jaabili la hali bi o y'a yira k'a fɔ Détroit d'Ormuz ko a j'i bolo Iran jamana ta don a ka se bi bol'a kan k'a sabu kɛ dalimasa de y'a latigɛ Iran jamana sigiyɔrɔ ka kɛ Détroit d'Ormuz ko a j'i bolo fanfɛla ye wa o bɛ to Iran jamana taya la ko hali bi Iran jamana maa ɲɛmaaw Amérique jamana maa ɲɛmaaw ka kɛlɛ banni a fɛɛrɛ 15 dajiralen u la u y'a yira Amérique jamana maa ɲɛmaaw la ko yanni mankan ka daminɛ u cɛ sigikafɔw minnu kɛra siɲɛ 2 Suisse duguba la Genève Iran ni Amérique cɛ n'u y'u to la ka kɛlɛ kara kuru la u ni Iran cɛ n'a sigikafɔ tun bɛ tali kɛ mugu jugu dilan kunkan ko segin bɛ kɛ o mɔ bawo Iran jamana kun y'a jira k'a fɔ Iranium dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bayɛlɛmali ye k'a kɛ a magoɲala ye kuranko nasira fɛ k'a sɔrɔ mugu jugu ko tɛ Iran jamana man ka bali o la maa fɛ Iran jamana maa ɲɛmaaw kɛtɛ ka Amérique jamana jaabi u ko u bɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump faamu kɛ yɛrɛ kɔnɔ gɛnga de bɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump da k'a yɛrɛ manja cogo ɲini diɲɛ ɲɛkɔrɔ ni ka tɛmɛ ni kɛlɛ ye Iran fɛ k'a ka laɲini y'o ye fɔlɔ o ye ka jira diɲɛmaa na k'a fɔ ne Donald Trump n fura dama bɛn ni basigi de ka di n ye o de y'a to n bɛ tɛgɛnɔbila cogo ɲini bɛnkanw na ka mankanw ban fanw fɛ filanan Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ko a b'a fɛ mankan ka jɔ ani Iran cɛ taji sɔngɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min diɲɛ kɔnɔ a ka laɲini dɔ y'o ye sabanan n'a ma ɲɛ ko Amérique jamana sɛgɛnbɛ kɛlɛ in nɔ ka ban a bɛ se ka labɛn wɛrɛ kɛ cogo min ka kɛlɛ kuraju tigɛ don nataw la k'o bɛɛ bɛ se ka ye sigikafɔ dajirali la Iran jamana na Iran jamana maa ɲɛmaaw ka fɔ la o labɛn bɛ kɛ ni sira jumɛn ye o ye ka duguma kɛlɛcɛw ladon cogo ɲini Iran jamana worodugu yanfan fɛ ni ka Iran jamana minɛ cogo ɲini ko nin ye labɛnw ye minnu bɛ Donald Trump bolo ko nka tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Iran jamana yɛrɛ de tɛ se ka da Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump la bilen ka sabu kɛ kuma bɛɛ k'u to sigikafɔ de la a bɛ kɛlɛ bin cogo ɲini Iran jamana kan hali sanko juin kalo la tile 10 la kɛlɛ min kɛra bani Israel ni Iran cɛ
Amerika jamana de kuma kɔfɛ a barata sigikafɔ kun bɛ senna Amerika jamana ni Iran ni Bani Israila cɛ ko wa ko nin kuma in fɛnɛ kɛlɛ min daminɛnen filɛ yana kun jɛ sigikafɔ de kun bɛ senna Suisse-dugu bala Genève ni Amerika jamana ɲɛmaa y'i to la ka sin ka kɛlɛ karaba ani Iran jamana cɛ ko Iran jamana se ka da Amerika jamana na bilen. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma.